Tɛmɛna, an baw u n'u ka salibaliya waatiw tɛmɛnenw na, nka u b'u kali k'u se jɛnɛya kan n'a y'a sɔrɔ ale y'i da walimuso kɔfɛ. O bɛ min bi, n badenw? O bɛ min? O tɛ se ka kɛ bi, n badenw, ka da an ka kojugu kan. A y'a to an ka siran Alahu taala ɲɛ, a y'a to an ka segin ka taa Alahu taala ma. Walahi, n'an ma jogo lasegin, awa sanuko in o nana n'a tɔ de k'a la. An bɛ kɛ ɲagari n'o ye, an bɛ kɛ nisɔndiya n'o ye. N ye n kali Ala la minbaru nin kan yan, sanuko in nana ni balawu ni fitinɛ min ye Manden, walahi bilahi, a nabaliya tun ka fisa ni a ye. Ka d'a kan mun na? I bɛ taa hɔrɔndenw sɔrɔ bi, maa minnu ye maa lakodɔnnenw ye, maa minnu ye dubadenw ye, i bɛ t'o denw sɔrɔ bɔlɔn kɔnɔ bi, u sulen don dulɔ la, u bɛ bo kɛ la, u bɛ ɲɛgɛnɛ kɛ la, u lankolon bɔlen don, u bɛ accidentw kɛ. Maa yɛrɛ mago t'a la tugun, o yɛrɛ tɛ kojugu ye maa ɲɛna tugun. Dulɔ tun bɛ dogo k'a feere, a kɛra bariw bilala kɛnɛ kan bi. Jɛnɛya kɔni, o fana kɔni tɛ. N ko nin bɛɛ lajɛlen bɛ anw fɛ yan Manden. An ko na k'anw ka se ka hɛrɛ sɔrɔ. O de y'a to sanuko in yɛlɛmana ka k'a damana balawu wɛrɛ ye, sanuko in yɛlɛmana ka k'a ka fitinɛ wɛrɛ ye, k'an ka piriw yɛlɛ kɛ tɛmɛ dan kan, k'an denw jogo tiɲɛ, ka musomaninw jogo tiɲɛ, ka cɛmaninw jogo tiɲɛ. I bɛ taa dencɛw sɔrɔ, u bɛ motoba girin na, u bɛ dubajɔw la, u fa n'u ba bɛ sa kɛ ordonnance dalen t'u kunkɔrɔ, cogo t'u bolo k'a san, den mago tɛ u la. Mɛyafɛn fo ka zon da dɔw ɲin na mɛyafɛn ko la, a denw bɛ yɛlɛma yɛlɛma miliyɔnw ni ɲɔgɔn cɛ. Ala kɛlɛ de don an kan koyi. Walahi, n'an ma segin Ala ma, Ala kɛlɛ de bɛ kɛ. Den wolo ka bɔ a banakatɔ la, a banakɔtaa la, ka bɔ ɲɛgɛnɛ la, o ka tila ka fili e ma tan. Kɛnɛ jigin a la dɛ, i bɛ jigin i yɛrɛ de la. An bɛɛ bɛnna kɛ jɛnɛya min daga bi, an bɛɛ bɛnna kɛ dulɔmin min daga bi, an bɛɛ lajɛlen bɛnna kɛ kojugu min daga bi. C'est à dire, dagali yɛrɛ tɛ dɛ, maa minnu b'a contre la, ka tila k'olu kɛlɛ, ka tila k'olu ye intégristes ye, ka tila k'olu ye diinɛ gɛlɛntigiw ye. Hɛn, aw yɛrɛ bi tan, aw yɛrɛ bi tan wa. Mɔgɔ minnu yɛrɛ nana jamana kɔrɔnfɛla la, ninnu de don. Ee, Ala ta ni Ala kira ta kɛbaga de kɛra ɲigintɔla fɛn ye anw fɛ Manden bi, ka da juguw tiɲɛli kan. Walahi, an tɛ bɔ nɔgɔ in na abada n'an ma segin ka taa Alahu taala ma. Ibadallah, n baden alisilamɛw, tɛmɛna an baw.